Foli ni waleɲuman dɔ bɛ ka lase aw ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw minnu bɛ nin kuma in na kɛmɛ ka ɲɛmada ka ɲɛsin jabaraniw ma walasa faamuya bɛ se sɔrɔ aw fɛ Sherifila TV bamanankan kunnafoni na min bɛ walawalali kɛ aw ye Mali kunkan ani diɲɛ fan wɛrɛw kunkan an b'a fɔ n ko nin ye a kuma selen silamɛya dɛmɛtɔ Fédération Ansardine Internationale FADI a ka cakɛdaw minnu bɛ Mali jamana kɔnɔ u ka dɔntaw ka wuriyara kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna silamɛya dɛmɛtɔ Ansar bolofara Fédération Ansardine Mali olu de baara in don ni o ye ADN Mali donta ka wuriya kɛnɛ dɔ fɛnɛ sigira senga ka ɲɛsin maaw ma sigininden go farafin fura bɔlaw ka se k'u ka dɔntaw ka wuriya sɛbɛnw ɲɛnabɔ cogo ni u mara cogo la foroba sɛbɛnw nin ye kunnafoniw na kumabaw de minnu ni fara bɛna kɛ u kan kunnafoni tɔw la ka lase aw ma sɔɔni aw dangana silamɛya dɛmɛtɔ Ansar Fédération Ansardine Internationale FADI a bolofara min bɛ Mali jamana kɔnɔ ni o ye ADN Mali ye baarakɛyɔrɔ minnu bɛ FADI bolo o baarakɛlaw baara ka se ka nɔgɔya u bolo dɔnta ka wuriya kɛnɛ sigira sen kan nin y'a ta ko filanan de ye baara in a bɛ kɛ a kunjɛra ka bɛn ni sibiri uti kalo tile 15 ye Bangɔni Jangɛnɛbugu la silamɛya dɛmɛtɔ Ansar ɲɛmayasoba Jabala la a ma ladɔnniya k'a fɔ maa minnu ka dɔnta ka wuriyara nin ye a bɛna kɛ sababu ye k'u dɛmɛ kosɛbɛ u ka baaraw la FADI ka cakɛdaw la kɛnɛ denbaya kun bɛ Modibo Jalo de bolo ni o ye ADN Mali ɲɛmaa ye mi an ka maa minnu kun bɛ a kɛnɛ kan o ye Fatumata Yaya Kane ani Seydou Ɲɛrɛ u ye fɛn min sɔrɔ filɛ nin ye ka sanga ni a haminako ni a jɔrɔnakow ye ni o de ye sanga ni waati ka dɔ fara ka cakɛlaw ka dɔntaw kan alsilamɛya diinɛ dɛmɛtɔ Ansar Mali jamana kɔnɔ yan u tun ye tile damadɔ kalanbulon dayɛlɛ Fédération Ansardine Internationale tɔgɔla cakɛyɔrɔw o cakɛla dɔw kun kalan in tun bɛ tali kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya na Ansar cakɛyɔrɔ cakɛba minnu ni olu ka baara bɛnnen don wariko nasiraw ma gestion financière ka taa se comptabilité ma FADI ka cakɛyɔrɔ 11 tɔgɔ la alhamdulilayi n bɛ ala fo ale min sɔnna ka bi yira na ka sɔli an kuntigi ka kisi ni nɛɛmaba ye ayiwa an ka formation nin y'a deuxième édition ni ka base comptabilité kan renforcement comptabilité bon deuxième édition thème yɛrɛ ye organisation comptable o kun tɛ dɔwɛrɛ ye pour que an sari comptable ou bien gestionnaire an bɛ se ka kunnafoni jɛlen di an ka ɲɛmɔgɔw ma cogo min na a teliya la ani nɔgɔya la a laɲini yɛrɛ y'o ye la nimisi wasa sɔrɔla la faamuya kɛra et puis fɛn min fɔra an ye caman yɛrɛ faamuya la nimisi wasa caman b'a sɔrɔla la ni tile damadɔ kalanbulon min a kɛrɛnkɛrɛnna ka ɲɛsin FADI ka cakɛyɔrɔ maa dɔw ma a kɛrɛnkɛrɛnna ka ɲɛsin tagabolo saba ma kalankaramɔgɔ ka fɔ la ni o bɛ tali kɛ organisation comptable d'une entreprise ka taa se sage comptabilité ligne 100 ma ani sage commercial ligne 100 kalankaramɔgɔ ka fɔ la ni o ye formateur ye ni kalanbulon min a tako filanan kɛnɛ ye nin ko ni ye jateminɛ kɛ a ma kabi tako fɔlɔ la fɔ ka na se bidonya in ma ko nimisi wasa bɛ ka sɔrɔ baara ninnu na awɔ ni an siɲɛ filanan ye tɔn ka entreprise fɛn fɛn bɛ yen o gestionnaire ani baara ɲɛmɔgɔw ka sɔrɔ ka gestion sira kan ka lakɔkɔli kɛ u ka se ka pour que u ka se ka u ka gestion faamu cogo min u ka se ka poursuivre cogo min na ka ɲɛ an b'o ta ko filanan de la nin cogo na formation in bolila min kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la o ye comptabilité de bon ni ko entreprise a tɛ taa jatew kɔ wala jatebɔ a tɛ taa o kɔ donc o jatebɔ ninnu fana a bɛ sigi sigiyɔrɔma caman na donc o tako o yɛlɛma yɛlɛma bolo caman min bɛ yen nɔ an ka se ka dɔ fɔ ɲɔgɔn ɲɛna min bɛ min dɔn ka dɔɔni fara a kan pour que jate bɛ se ka ɲɛ an bolo cogo min
nin kalanbulon in tako filanan kuncɛli la a lajɛrɛ in bonya n'a karama minɛ tun tara ka sigi ADN Mali ɲɛmaaba kɔrɔ ni o ye Elhaji Modibo Jalo ye ni baara in yɛrɛ hakilina ɲuman bɔra olu yɛrɛ de la a kelen ka kuma galamanin ta a ye bonya ni kanu kumaw kurakuraya ka ɲɛsin an fana karamɔgɔ ma Seydi Sherif Usman Madani Aidara ni a ka denbaya bɛɛ lajɛlen alisilamɛya diinɛ dɛmɛtɔ Ansar kelenkelenna bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la ni ka sɔrɔla k'a ka bonyamasegin foliw kɛrɛnkɛrɛn ka ɲɛsin kalan karamɔgɔ ye ma ni o ye formateur ye ka da a ka nin wulikajɔ baaraba in kan. Les formations a initié parce que mɔgɔ caman bɛ yen an y'olu don baara ninnu na n'o y'an ka entreprise ye bon caman bɛ yen i b'a sɔrɔ dɔnniya bɛ dɔw la mais i b'a sɔrɔ ka dɔnniyaw dannen don sira la bon an y'a dabɔ pour que ka se ka dɔ fara u ka dɔnniyaw kan voilà donc entreprise ninnu bɛ se ka taa ɲɛfɛ cogoya mun na parce que baaraw bɛ se ka daminɛ ni limaniyaw ye mais n'a dɔnniya tɛ yen ka baara caman bɛ yen hali ŋaniya ɲuman b'i la baara tɛ ɲɛ yani n bɛ kalanden ninnu kuma ɲɛsin u ma fɔlɔ n bɛ kuma ɲɛsin karamɔgɔ yɛrɛ ma mun y'o former n bɛ a fɔ a ka ŋaniya ɲumanya la parce que a ko ale fana ye dɔnniya in sɔrɔ karamɔgɔ sababu la o la ale fana y'a kanu ka mɔgɔw fana ka dɔnniya in di mɔgɔ tɔw fana ma ni karamɔgɔ k'aw bonya kelen ye ka sɔrɔ wariko tɛ fosi tɛ an b'a fɔ o la. An bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ko ni kalanbulon in tako filanan senfɛ kalanden minnu ni olu garisɛgɛ donna kalanbulon in na u bɛ taa maa 19 bɔɲɔngo la Fédération Ansardine Internationale ka cakɛyɔrɔw tɔgɔ la wa lajɛrɛ in fanba fana kɛrɛnkɛrɛnna ka ɲɛsin jɔnjɔn dili ma ni o ye attestation ye ka taa se jataw ma. Sigininden ko olu ye maaw ye minnu kɛmɛ ka ba don an ka kan na. Farafinfurabɔlaw minnu bɛ a kɔnɔma 11 ɲɔgɔn na de sugandira olu la k'u ka dɔntaw ka buriya furuba sɛbɛnw ɲɛnabɔcogow ni u lasagocogow la. An b'a lɔnya k'a fɔ baara in a kɛra yɔrɔ min na sigida 5nan don FENASCOM o jabala lajɛ kɛ so kɔnɔ a kɛra ka bɛn ni dimanche uti kalo tile 16 ye an ka maa min kun bɛ a kɛnɛ kan Boubacar Traoré don a ka sɔrɔlen filɛ. Ni tile fila kalanbulon ka ɲɛsi an ka ladali furakɛlikɛlaw ma n'o ye association ko des thérapeutes traditionnels maaw ye a kun bɛ tali kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye u ka sɛbɛnfuraw bɛ se ka lasago ka ɲɛ cogoya min na donna nataw kɔnɔna na wa min bɛ kɛ sababu ye ka hakilina yira Bamakɔ sigida 5 taaɲɛ siniɲɛsigi kan. A kun ye ni bɛ baara o baara la i ka a ɲɛdɔn ka ɲɛ bon kalan yɛrɛ ye fɛn jumɛn ye anw ye association ko des thérapeutes traditionnels mɔgɔw de ye bon an ye formation ɲini ONG fɛ u kan kalan an ka jamanaden ɲuman ye jɔnni ye bon jamanaden kan ka mun kɛ a ka jamana ye jamana fana kan ka mun kɛ a ka jamanaden ye bon an ye ONG de wele u kana an kalan olu faravasiw la ani tɔn fana kɔnɔla kow tɔnden kan ka mun kɛ a man ka mun kɛ bon tɔn fɛn kan ka marcher cogo di ani sɛbɛnw tɔn sɛbɛ kan ka mara ani sɛbɛnw mara cogo a n'a kɔnɔkow kɛcogo bon ani commune kɔnɔmɔgɔw kan ka mun kɛ commune ye commune kan ka mun kɛ a ka mɔgɔw ye bon an fana ka baara ye min ye n'o ye furakɛli ye an ka se ka a tɔgɔ bɔra kɔnɔ an ka se ka faamuyali kɛ min b'a to banabaatɔw bɛɛ kunbɛn cogo min na ani anu bɛ se ka ɲɔgɔn collaborer cogo min na ani tubabu dɔgɔtɔrɔ bɛ se ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ cogo min na. Dɛmɛbaga jɛkulu minnu dɛmɛ nin ko in na olu kɔni y'a yira k'a fɔ ko nin ye hakilina ɲumanba ye an ka ladali furakɛlikɛlaw bolo sabula a bɛna ŋɔni dɔ bɔ olu sen na wa u ka dɛmɛ tɛna kɔtigɛ u yɔrɔ hakilina kuraw mana ta u fɛ tuguni. ANT mɔgɔw ka kalansen kun bɛ tali kɛ 3 de kan a fɔlɔ ye musaka ɲini tɔn kɔnɔna na yaasa u bɛ se ka musaka cogo jumɛn na u bɛ se ka musaka ɲini ka se ka tɔn ɲɛnamaya u ka kalan filanan o tun bɛ PDSEC kan PDSEC komi olu ye jɛkulu min ye farafin furakɛlaw ka jɛkulu de don donc u ka laɲini tun ye ka se ka don PDSEC programme kɔnɔna na ni kɛnɛya taasira ye sabanan o tun ye ka se ka sɛbɛnw fara ɲɔgɔn kan bon n'i ko i bɛ dɛmɛ kɛ e ka kan ka dɛmɛ ni sɛbɛn t'e bolo sɛbɛnw b'e bolo mais e m'u mara i m'u matarafa a dɛmɛ a musaka sɔrɔli a ka gɛlɛn donc u kun mago bɛ o kalanw de la donc an ta kɛra k'u bilasira ka se ka dɔnniya bɛɛ ni dɔnniya dɔɔnin don nka dɔnniya fitinin min b'u la ka se ka dɔ fara o dɔnniya kan yaasa dɔnniya in bɛ sinsin ka sabati. Déjà anw n'u bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ
les tradithérapeutes. Donc olu ka furakɛli sigilen do an ka furakɛli kɔrɔ ninnu kan. Donc maintenant on est moderne, la médecine moderne an b'o baara de kɛ. Donc an bɛɛ bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ. Maintenant u ye kalan min kɛ, kalan in ka u permettre k'u dɔ fara u ka u ka dɔnniyaw kan pour que ka se ka baara kɛ ka ɲɛ, pour que ka se ka jamanadenw wasa ka ɲɛ, pour que ka se ka jamanadenw furakɛ ka ɲɛ. Puisque u ye thème mun kalan kɛ tile 2 in kɔnɔ, vraiment nafa b'u la, a b'u dɛmɛ kosɛbɛ, a b'a anw dɛmɛ kosɛbɛ, a bɛ collaboration nɔgɔya an ni ɲɔgɔn cɛ, a b'a to jamanadenw yɛrɛ bɛ nafa, puisque kalan in y'a yira u la u kan ka mun kɛ, u man ka mun kɛ. Donc maintenant u kan ka mun fɔ, u man ka mun fɔ. Donc je pense que ça c'est très important. Wa maa minnu ye kalan kɛ nin ko in na ani maa min bilala ka kalan k'u kun, olu fana u ka nisɔndiya yira sabula ko kalan in kɔnɔna na faamuyali caman sɔrɔla a kɔnɔ. U ye faamuyali sɔrɔ a la parce que an ye min fɔ n ko kalan in bɛ taabolo 2 kan. Taabolo fɔlɔ ye an bɛ fɛn min wele tubabukan na ko archivage, n'o ye sɛbɛnw lasago cogo ye. Parce que tɔn mana sɛbɛn dilan, a kɛra a mana sɛbɛn sɔrɔ, a mana sɛbɛn dilan, sɛbɛn n'u kan ka mara cogo min na, a n'u kan ka arranger cogo min na, ani ka o lasago, o kana kɛ sɛbɛn lafili ye. An y'o kalan k'o kan ani sɛbɛn wɛrɛ dilan cogo. Donc an ye kalan k'o de kan, ne hakili la u ye faamuyali sɔrɔ. Donc an ye kalan dabɔ an ka se k'a dɔn citoyenneté ye mun ye, peresɛgi min bɛ carte kɔnɔ a ye mun ye, an ka sin k'olu dɔn. Donc ani tɔn fana bɛ baara cogo di, an ka tɔnden kan ka mun kɛ, a kan ka i ka fɛnw lamara cogo di. Donc an ye kalan dabɔ de kama pour que ka an ka mɔgɔya renforcer o la. Donc mɔgɔ damadɔni min sera ka kalan kɛ, o bɛ kɛ sababu ye ka tɔw fana fara ɲɔgɔn kan ka lase olu ma. Ka maaw hakili lajigi k'a fɔ association ko des thérapeutes traditionnels n'o ye an ka laadala furakɛlikɛlaw, olu ni ba ɲuman kɛ dɔ de y'u bolo di ɲɔgɔn bolo min b'a to nin kɛnɛ in bɛ se ka sigi sen kan. Katikaw fɛ yen tɔn min bɛ wele ko mouvement an bɛɛ kungo don an ka Kati lakana, u ye kunnafoni di kɛnɛ dɔ sigi sen kan ka bɛn ni sibiri uti kalo tile 15 ye denmisɛnninw nɔgɔlaso la Katikaw fɛ yen. A ɲɛsinnen kun do wale dɔ de ma ko ɲɛfɔ, u ko fɛn min ma ko désobéissance civile ni o ye k'i murugurunda ko ya jamana sariya kɔrɔ. Baara kun jɛra ni secrétaire général ka dandigɛli ye ka se k'u jɔyɔrɔ jira kɔrɔ. Maa minnu bɛ yen ni dali masa kɛ mɛn ka olu bali mɛnni ni fɔli la kuma na ka fara Kati kinda ni naaniw kan, u bɛɛ kun bɛ denmisɛnw ka tɔn in dafɛ ni o ye mouvement an bɛɛ kungo do dafɛla ye. An ka maa minnu kun bɛ a kɛnɛ ka Kafunɛ Bacele ni Nuhumu Ngone u ka sɔrɔli filɛ nin ye. An ye lajɛrɛ in lasigi bi, an y'a tɔgɔ da désobéissance civile. An ye jɛkulu mun tɔgɔ dalen no mouvement an bɛɛ kungo do de Kati. N'an tilala ka comme slogan souvent Kati, mais a bɛ faamuya an ka mɛn Mali bɛɛ lajɛlen ma parce que ni Kati lafiyara Mali bɛɛ lajɛlen bɛ lafiya. Donc vraiment an ye désobéissance civile ye cogo min na, o de ye an yɛrɛ kɔnɔna fili kosɛbɛ. Donc an wulila ka laɲini kɛ, a bɛ ka kɛ cogo min na, vraiment o kɛcogo ni o man d'anw ye parce que a kɛra sababu ye ka dégâts caman kɛ jamana in kɔnɔna na. Suko bɔr'o la, minɛnw fana tiɲɛn'o la. Donc o règlement de compte bɛɛ yera kɔnɔna na. Maintenant an y'a jate minɛ, an ka déclaration na an bɛna kɛ référence ye k'a yira an ka sifinnakaw bɛɛ lajɛlen na, c'est-à-dire k'a yira k'a fɔ tiɲɛli min bɛ ka kɛ, vraiment an t'a fɛ Kati yan, an bɛ fɛ ka kɛ exemple ye bɛɛ ka kɛ an ladege Mali fan bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na. Donc an bɛ vraiment tasibila kɛ fɛnɛ ka se forew ma, fore minnu sara nord la, centre la, kana se minnu sara désobéissance civile kɔnɔna na, vraiment an bɛ tasibila kɛ ka se olu bɛɛ lajɛlen ma, Ala ka hinɛ u la, Ala ka yafu ma. An bɛ dugawu fɛnɛ kɛ minnu fɛnɛ banana, vraiment Ala ka lafiya, Ala ka d'u ma, Ala k'u kisi a tɔɔrɔ ma, Ala k'u k'u yɛrɛ ye. Donc an y'olu belebelebaw laɲini. An y'a laɲini fɛnɛ, CEDEAO jamana ɲɛmaw nana, u nana fɛn mun waleya jamana in kɔnɔna na, n'u y'o ɲini an fɛ, vraiment an y'a ɲini an balima maliyɛn bɛɛ lajɛlen fɛ, o waleya ninnu an bɛ fɛ o ka sabati, o mun laɲinina an bɛ fɛ o de ka kɛ. Donc an bɛ jamana ɲɛma fɛnɛ fo ka d'a kan k'a fɔ a ye gouvernement extrémiste siri n'o bɛna kɛ sababu ye ka crise nin bɔ jamana kɔnɔna na. An y'o vraiment an hakilina sɔnn'o fɛnɛ ma, an y'an ka bonya da o kan, vraiment o ka waleya gouvernement tɔ ka sigi pour que baara bɛ kɛ. Donc nin ye bakurubaw ye an ka déclaration kɔnɔna na, komi a détail ka ca, faamuya bɛ sɔrɔ nin na pour que tɔ ninnu olu bɛ se ka faamuya cogo min na. O de tun y'an ka bi lajɛrɛ ye. Donc Ala ka faamuya ko ɲuman, Ala k'an di an balima silamɛ bɛɛ lajɛlen ma. Mali jamana gɛlɛya fila bɛɛ kɔnɔ, kɛnɛya gɛlɛya o ye sababu ye coronavirus bana ye. Gɛlɛya filanan o ye fɔɲɔgɔnkɔ min bɛ politiki binaku ka politikimaw ni ɲɔgɔn cɛ. Maa minnu bɛ yen ni olu ye bololabaarakɛlaw ye sa,
ni o bɛ u ka baarakɛyɔrɔw la waleya in bɛ ka dadigi kɛ u la. An ka ɲininikɛla Sajo Siribe ni a ka jatala Abdulayi Sogodogo wulila ka se maa dɔw ma ka se k'u hakilinadaw ɲini degun minnu bɛ u ka se k'o dɔn u ka sɔrɔlen filɛ nin ye. Malien fanba olu ye maaw ye minnu bɛ kɛrɛ baaraw kɛ ni ka sɔrɔ jamana ɲɛmɔgɔw ka dɛmɛ tɛ dɔw ye i n'a fɔ a kan ka dɔw ye cogo min na kɛrɛnkɛrɛnnenya la min b'a to ka se ka baarako gɛlɛya kɛlɛ cogo min na ka bɔ an ka jamana kɔnɔ. O de kadira kɔnɔna na Mali bolola baarakɛla caman u ye degun caman sɔrɔ ka kɔni bana kura min ni a donna an ka jamana kɔnɔ ni a bɛ wele coronavirus ka sanga ni Mali politiko gɛlɛya fana ye ni o kɛra sababu ye ka na ni gɛlɛya caman ye kɛrɛ baaraw ka cakɛdaw la. Hali n'a y'a sɔrɔ jamana kan ka dɛmɛ minnu dɔw ye ko o to o cogo la ko sabula maa caman bɛ yen nɔ kabini bana in nana ani politiko kɛlɛ in k'a kɛra gɛlɛya caman ye dɔw ka baarakɛyɔrɔw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la mobili dilanyɔrɔ fo ka taa se menuisiers ma o n'a ɲɔgɔnna caman. I bɛ nin ko ninnu daminɛ n b'a f'i ɲɛna souvent hali ni k'i bɛ taa sugu kɔnɔ hali ka taa sanni ni fɛn ninnu n b'a f'i ɲɛna i bɛ taa sɔrɔ butigiw datugulen don bɛɛ ko n b'a f'i ɲɛna ko marché bɛ donc a ma nɔgɔn quoi ne kɔni ka jate la n b'a f'i ɲɛna an ka mɔgɔw politique mɔgɔw u ka sabali ka bɛn kan kelen kan pour que jamana bɛ se ka taa ɲɛ cogoya min na quoi k'a sababu kɛ gɛlɛya ye. Gɛlɛya min bɛ an ouvriers kan bon tiɲɛ yɛrɛ la coronavirus ko nin daminɛlen a ye relation an ka client fɛn fɛn min bɛ yen nɔ bon salaya donna a caman na an n'u tɛ ɲɔgɔn ye la o cogo la bilen bon o gɛlɛya b'an kan bon politique ko bondakun yɔrɔ an bɛ se ka dɔɔnin fɔ o fɛnɛ na bon jamana kɔni bɛ yɔrɔ min na bibi in na an mago bɛ basigi de la politiciens ni diinɛ mɔgɔw u ka jɛ ka fɔ kɛ sigi ka fɔ ka kɛ bɛn ka kɛ pour que jamana yɛrɛ bɛ se ka bɔ nin dingɛ nin kɔnɔna la sinon gɛlɛya bɛɛ bolola baarakɛlaw kan fo ka taa dama tɛmɛ baaraw bɛ ka sigi dɔɔnin dɔɔnin ka na mɛ a t'i komi a kɔrɔlen a t'a kɔrɔlen bɔ quoi. An bɛ wagati min na an bɔra wagati min na ka se sisan ma an bɔra gɛlɛyabaw kɔnɔ san kalo 12 la wagati fila de ka wagati selinci ni seliba o ka gɛlɛ artisanw ma selinci na métier caman ka sɔrɔli yɛlɛmɛ selinci ni seliba la ni ye tamasire ta tailleur kan ka tamasire ta menuisier kan hali minnu bɛ rideau kala minnu bɛ peinture kɛ bɛɛ b'a ka yɔrɔ kuraya ka bɛn selu de ma mais covid ko kɛra sababu ye hali kungilannaw kɛ minnu bɛ taa kungilan salon na bɛɛ ye farati parce que ko covid bɛ yen. Mali bolola baarakɛla minnu bɛ yen nɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la menuisiers fo ka taa se moto dilanna mobili dilanna o n'a ɲɔgɔnna caman olu y'a jira k'a fɔ ko jamana kan ka fɛɛrɛ caman ta min b'a to ka se ka bana kura in kɛlɛ cogo min na ni o ye coronavirus ye ani ka se ka fɛɛrɛ wɛrɛw ta min bɛ se ka kɛ sababu ye bɛn ani kelenya o bɛ se ka don an ka jamana kɔnɔ cogo min na fɛn bɛ tali kɛ artisanat cakɛda ma a ɲɛmaa y'a jira k'a fɔ ko Mali kɔnɔ kabini gɛlɛya ninnu donna an ka jamana kɔnɔ ko 100 sarada o 100 sarada 60 fo ka taa 70 o de kɛra perte ye Mali artisanat ma kɛyɛrɛ cakɛda min bɛ o ɲɛmaa ka fɔ la. Bololabaara suguya ka ca an tilalen bɛ kulu 3 ye minnu bɛ bayɛlɛmani ni dilanni kɛ minnu bɛ i ka fɛn réparé ka sɔrɔ u ma bayɛlɛmali kɛ n'o ye service ye minnu yɛrɛ b'an ka laadala fɛn kɔrɔw dilan masiriw ni fɛn ninnu dilan nin kulu 3 de don mais dɔw bɛ yen olu kɔni ma foyi sɔrɔ n'i ye maison des artisans ta n y'a fɔ olu ka sɔrɔ sirilen bɛ dunanw ka nali de la bon dunanw tɛ na nin wagati kɔnɔ hali chinois kelen-kelen minnu tun bɛ na u bɛɛ dabilara donc adamadenya de b'u ka u to sen na bi ni min ye 1000 feere u bɛ 600 tila ni mɔgɔw cɛ pour que bɛɛ ka nasɔngɔ sɔrɔ ka don so o gɛlɛyaba de bɛ jamana in kɔnɔ donc secteur dun n'o ye artisanat a jɔyɔrɔba bɛ baarakɛbaliya kɛlɛli la minnu dɛsɛra école la anw de bɛ baara d'olu ma ala ye lujura se minnu ma olu bɛ b'u ta sɔrɔ an ka secteur de kɔnɔ bon ni anw ma se ka baara kɛ je crois que a bɛ jouer ko caman kan. wagati mana boli i kan a bɛ gɛlɛya o bɛ entreprise ko la ka na particulier la fo ka na bila yɛrɛ mɔgɔ min kelen min ka personnel dilan anw garage su fɛ yan nɔ i bɛ ya dɔn k'a fɔ gɛlɛya b'a kɔnɔ mais par rapport an bɛ yɔrɔ min na komi sisan fiɲɛ bɔda dɔɔni nana bon fɛn min ye politique ko ta fanfɛla ye o nana na dɔɔni k'a la mais alhamdulilayi ko ninnu nin bɛɛ kɔfɛ a bɛ tɛmɛ. an ye impôt fɔ mais filanan de ye impôt nɔgɔya ni INPS nɔgɔyali minnu bɛ réel la mais filanan ye belebeleba ye min ye o ye ka commande décret dɔ taara président fɛ min b'a to bololabaarakɛlaw bɛ se ka baara o baara kɛ yɛrɛ a dɔ ye masque ko in ye ani tɛgɛko minɛnw ni fɛn caman an bɛ se ka ko dilan o man ka bɔ kɔfɛ i y'a la kɔlɔsi ni masque ko ninnu na an ye nin caman dilan mais
ni mani an man ka dɛsɛ ni dilanni na ka taa ni san Chine kuma dɔw fɔ man di mais tiɲɛ yɛrɛ la ni mun kan ka to an bolo urgence kɔni kun ye élection olu ta bɔra la mais ni tɔ bɛɛ kun kan ka kɛ yan o n'a ɲɔgɔnna min mana na nin kɔfɛ décret in ka bila waleya la baara o baara bɛ se ka kɛ yan olu kana don yan tuguni quoi. Ka sanga ni gɛlɛya minnu bɛ Mali jamana kɔnɔ bibi in na bolola baarakɛlaw fo ka taa se kɛnyɛrɛ baarakɛlaw u y'a jira k'a fɔ u caman ka haminakuba ye min ye bibi in na gɛlɛya min bɛ an ka jamana kɔnɔ a bɛ se ka ban cogo min na ni a bɛ senna a mɛnna min b'a to u bɛ se k'u ka baaraw kɛ u cogo kɔrɔ la cogo min na. O de fana b'an kɛ k'an sɛnsɛn ka diɲɛ fan wɛrɛ kunnafoniw lasɔrɔ kɔnɔwarikaw fɛ yen nɔ fɔɲɔgɔnkɔ min bɛ politiki bɛna k'u ka masɔrɔ dɔ wɛrɛ fɛ jamana ɲɛmaa Alassane Dramane Ouattara kɛlen ka fɔ a bɛ kanbɔ ka mandat sabanan kɛ sibiri maa kelen nzoma yɛlɛmana o bɛ maa falen kɛ maa 6 ye kabini fɔɲɔgɔnkɔ in daminɛna uti kalo tile 6 fɔɲɔgɔnkɔ in bɛ jamana ɲɛmaakɔrɔ Henri Konan Bédié n'a ma ɲa k'a fɔ ale ye cɛbɔ ye octobre kalo jamanakuntigi sigi kalata la o nɔfɛmaw ni Alassane Dramane Ouattara nɔfɛmaw de ni ɲɔgɔn cɛ Alassane Dramane Ouattara min kan bɛ ko a bɛ mandat sabanan ɲini maa 80 n k'a fɔ maa 60 ani maa 8 ɲɔgɔn na o de welela bɔgɔ jeninen ka lakana tigilamaw fɛ k'a fɔ u kuma fɛ ka maaw ka muɲu k'u maɲa ka bali Alamusa nisɔkuya taamanaw ko ko u bɛ nisɔkuya taama boloda ko ni wari faaba la Abidjan lakana tigilamaw ye u bali a fan caman fɛ kabini san 2010 jamana ɲɛmaa Alassane Dramane Ouattara bɛ fanga na a ye san dangɛ o bɛ dafa ka bɛn ni san 2020 ye a yɛrɛ kun t'a fɛ k'i kanbɔ nka fɔ n ye maa min jira a ka fanga ɲini dɔ RHDP kɔnɔ k'o bɛ kɛ a nɔnabila ye ka fanga ta minisiri ɲɛmaakɔrɔ Amadou Gon Coulibaly dabama ka wele sera o mɔ bibi in na sa fɔɲɔgɔnkɔ de bɛ fanga sinamatɔnw ni jamana ɲɛmaayaso fanga ɲinidaw ni ɲɔgɔn cɛ jamana sariya sunba yɛrɛ a faamu jogo kunga ka sabu kɛ san 2016 yɛlɛma donna jamana sariya sunba la ni foroba kalata dɔ ye ko référendum min senfɛ a jirala k'a fɔ an bɛ bɔ fanga kun 2nan na ka taa fanga kun 3nan na ni u ko ma ko 3e république Alassane Dramane Ouattara n'a nɔfɛmaw ka fɔ la n'o n'a ɲɔgɔnna yɛlɛma kɛra bɛɛ a bɛ kɛ i n'a fɔ fangaw minnu dɛmɛna olu bɛ bin ka bɔ yen an bɛ dɔ wɛrɛ de daminɛ an bɛ kura daminɛ ɲinɛ bɛ kɛ kɛlenw kɔ nka fanga sinamatɔnw tɛ k'a ye o ye cogo la olu ko Alassane Dramane Ouattara bɛ ka mandat sabanan min ɲini k'o ye sariya sunba yɛrɛ de sɔsɔtɔ de ye o de fɔɲɔgɔnkɔ bɛ Kɔnɔwari jamana kɔnɔ bi. Congo Brazzaville jamana ye a ka yɛrɛma hɔrɔnya ta san 1960 uti kalo tile 15 sibiri uti kalo tile 15 kɛra o sangunbɛ ɲaɲaninw ye san 60 a senfɛ jamana ɲɛma Denis Sassou Nguesso a ye kuma ta ni k'i da don a ka baarakɛlaw na jamana ɲɛma y'a yira k'a fɔ yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔ sa san 1960 kana se bi ma baaraba caman kɛra fɛ labitanizobaw bɛ o la kalanzobaw bɛ o la jamana fan caman fɛ nka maa dɔ bɛ olu tɛ a ye o ye cogo la kɛrɛnkɛrɛnnenya fanga sinamatɔnw olu ko k'a bɛ se ka faamu cogo jumɛn jamana ɲɛma Denis Sassou Nguesso k'i disi gosi k'a fɔ baaraba kɛ n b'a fɛ k'a ye siraw dilan ka labitanizow jɔ ko yɛrɛ nɛgɛ don Roka Eloge Nzombo ni ale ye jɛkulu ɲɛma ye jɛkulu min bɛ wele ko Cercle des droits de l'homme et de développement ale ko san 60 kɔnɔ n'a fɔra ko Congo Brazzaville u ko sira min ma ko autoroute o kelen tɛ jamana kɔnɔ ko kumasuli ko do san 2014 taji o sɔngɔ bina diɲɛ seleke naani juwabaw la Congo Brazzaville taji jamana do a ka sɔrɔ fanba dulongun bɛ o la kabini o kɛra a ye degunba sɔrɔ nasira kan coronavirus bana fɛnɛ nana ko tɔ k'a kɛrɔ ka nɔɔni Congo Brazzaville yɛrɛ a dɛsɛ mɛ ka hakilina dɔ wale hakilina min bɔra bɛnkan sɛbɛn kɔnɔ bɛnkan sɛbɛn min dɛmɛna ani diɲɛ seleke naani warisoba Fonds monétaire international FMI cɛ ka sabu kɛ o ye wari dɔw bila a ka bolo kan nka ɲinina fɛ a yɛrɛ k'a lajɛ ka gɛrɛndɛ dɔw k'a yɛrɛ dala jango juruw minnu bɛ ka don a la wari kana tiɲɛ nafasɔrɔ sira min bɛ yen ni dɔɔnin min sɔrɔ yen o ka lasago k'o kɛrɛnkɛrɛn o kana tiɲɛ bilen o hakilina 48 a ɲinina Congo Brazzaville jamana fɛ Fonds monétaire international fɛ a k'o de wale a dɛsɛ mɛ k'o wale bi Congo Brazzaville la san 1960
utikalo tile 15 don min b'a ka yɛrɛma hɔrɔnya ta maa min kun bɛ jamana ɲɛmaya la a don o ye Abe Filbert Yulu ye. Denis Sassou Nguesso kɛnɛ in senfɛ fana a ye bonyamasegin kɛ ka ɲɛsin Faransikaw ka jamana ɲɛmakɔrɔ ma yɛrɛma hɔrɔnya taara maa min le la Faransi. A y'a yira k'a fɔ bonya bi segi Général de Gaulle ma ka sabu kɛ foroba kɛlɛ tako filanan banza deuxième guerre mondiale ko Général de Gaulle ye Faransi faaba kɛ farafina dugu min ye o kɛra Brazzaville ye. Ko kumana ko bonyamasegin ka kan ka ɲɛsin Général de Gaulle ma. A ma ladɔnniya k'a fɔ Congo Brazzaville politique binaku a ma deli ka basigi kosɛbɛ. San 2021 mars kalo dun ye kalataw ye. Wa maa min bɛ jamana ɲɛmaya la bi n'a ɲɛ bɛ a la Denis Sassou Nguesso a ye san 35 de kɛ ka Congo Brazzaville mara. Maaw kun bɛ ka jɔrɔ min ni min ye o kɛra Île Mauricikaw fɛ yen u ka dangandaw la Japonkaw ka taji doni nguru dɔ de dɛsɛra ka sabu kɛ u ka farakuru mɔnɛ minnu bi mɔ k'u jɔ a dɔw bi kɛ i n'a fɔ kulu mangan jati dɔw bi kɛ tongun ye u kama ko rocher taji doni nguru in de taara o de tambonima ne ka taji yara u ka dangandaw la ka ji tiɲɛ taji dundulu bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ a maɲi dugukolo mɔ a lasago yɔrɔ ye dugukolo jukɔrɔla ye nka n'a tilara ka bɔ dugukolo sanfɛ fana a bi tiɲɛni kɛ jango a jilama jilafɛnw olu b'u yɛrɛ ɲini o de y'a to Île Mauricikaw u bɛ k'u sɔn n'u ka fɛɛrɛninw ye u bɛ se ka taji tulu sɛnsɛn jogo minnu na u ka dangandaw la k'a bɔ u kɔni bɛ k'o dɛmɛw kɛ maaw jɔrɔ kun bɛ ni min ye kuru min dɛsɛra u ka danganda la ni Japonkaw ka taji doni ngurun don a kun bɛrɛn kun bɛ fila ye n'a kun tɛna ɲini ka ɲɔgɔn bila maaw sirannen kun don ni nin ko a bɛ ɲɔgɔn bila diɲɛ don o don an bɛ ka taji tulu min sɛnsɛn e ko an tɛna dɛsɛ Ala y'a kɛ kuru in kɔni ye ɲɔgɔn bila u bɔra ɲɔgɔn na nka a ma kɛ o n'a ɲɔgɔnna tiɲɛni ye bawo taji ma se ka walankata don min na u bi farakuru in danbonima jirɔ a jirala k'a fɔ tajiw minnu kun bɛ a kɔnɔ olu caman bɔnna nka min ye Île Mauricikaw yɛrɛ ye sa u ye fɛɛrɛ tigɛ kuru yɛrɛ taji mara bara ni o ye réservoir ye k'o tajiw bɛɛ lajɛlen labɔ tulu tɔ min kun bɛ kuru kɔnɔ sa ni a kɛra bɔfɛn ye ɲɔgɔn na ni o fana bɛna walankata o kun bɛ taa taji tɔni gɛmɛna nka a ma se ka kɛ o n'a ɲɔgɔnna tiɲɛni ye bilen Île Mauricikaw y'a yira k'a fɔ u bɛ ka labɛn sabati a bɔ komi ye nin ɲɔgɔn na kuru fankelen u bɛn'o sama ka taa n'o ye fɔ Indikaw fɛ yen olu ka dugu la ko Gujarat diɲɛ kɔnɔ o yɔrɔ dɔn bɛ ni kurungolo mara yɔrɔ ye ni kuru kɔni kɛra ko bila yɔrɔ tɛ sɔrɔ a la a bɛ taa bila yen de o kumana a bɛ ɲini Japonkaw fɛ Île Mauricikaw ka laɲini kɔnɔ u k'u jija cogo bɛɛ lajɛlen la u ka kuru in ni o ye wakasiyo ye u kana nɔfɛ a tɔ kunkuru sama ka taa ni a ye Île Mauricima ɲɛmaaw kɔni bɛ ka maaw hakili sigi k'a fɔ o n'a ɲɔgɔnna taji tulu wɛrɛ ma bɔ kuru kɛlen ka ɲɔn bila. Ka da tulo kan k'a fɔ Misira jamana minisiri ɲɛma Egypte de ko don a sera Sudan jamana kɔnɔ a minisiri ɲɛma ɲɔgɔn ma ni o ye Abdallah Hamdok ye. Kunnafoniw kɔni kɛn bɛ ka jira k'a fɔ taali kun tɛ dɔwɛrɛ ye ka se ka politiki binaku kɔrɔ don jamana filaw ni ɲɔgɔn cɛ sɔrɔ sira fana yiriwali ko kɔrɔ don jamana filaw ni ɲɔgɔn cɛ nka kuma koloma yɔrɔ ye min ye o ye gwɛlɛya min bɛ Misira jamana Egypte ni Ethiopie cɛ ka sabu kɛ Ethiopie kɛn bɛ k'i ni da jibondo dɔ ka baraji ko fa k'o fa ji la de baboloba dɔ dun bi tɛmɛ a n'u ta yɔrɔ ye Egypte ye ka tɛmɛ Sudanw fɛ ka t'i yɛrɛ sɔrɔ fɔ Misira jamana Egypte kabini lawale la Egypte jamana ka fɛn caman zirin bɛɛ la nka bi bi in na Egypte jamana n'a ma ɲa k'a fɔ a yɛrɛ bɛ ka ɲini a ka kɛ sɔrɔ jamana ye a kɛn bɛ k'i ni da jibondo dɔ ka ko fa k'o fa ji la de n'a dun y'o fa bɛɛ jiko gwɛlɛya bɛ Misira jamana sɔrɔ bawo ji bi bɔ yen de ka taa Misira jamana fɛ yen nka Sudan jamana kɔni kɔlɔlɔ tɛ ale kan ni jibondo in yɛrɛ kɛra dilanfɛn ye Sudan jamana bi ta ye a la kosɛbɛ ka sabu ka b'ale ka jiko nɔgɔya Ethiopikaw fɛ yen a n'a kɛ sababu ye k'olu ka kuranko kɔni kɛ negebɔ ye min ye sɛnɛko ta fa ye ji na walankata ka don sɛnɛ kɔrɔ fa bɛɛ fɛ nka Misira jamana sa olu ɲɛ bɛ la k'a fɔ n'a kɛra fafɛn ye ji bi tigɛ olu la 100 sara la 85 ɲɔgɔn na Misira jamana wuli bɛ k'i jɔ o de kɛlɛ de la Donald Trump Amerika jamana ɲɛma yɛrɛ y'a ɲini ka surunani dɔ kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ minisiri ɲɛma sekun Sudan ni Sudan sera ka ye fankelen fɛ a ka ca la ko an ye Ethiopie jamana bila dana ka sabu kɛ sigikafɔ bɛ an zaba de ni ɲɔgɔn cɛ
n'a kɛ sababu ye k'a ka baara caman dan sira la. Tiɲɛ don Omar El-Bashir tile la, Omar El-Bashir ka fanga ni Misira jamana fanga kun ka di ka sabu kɛ Abdel Fattah al-Sisi Misira jamana ɲɛma a ye jateminɛ kɛ fɔɲɔgɔnkɔ min bɛ Omar El-Bashir ka jamana silama diinɛ taabolo ni Misira jamana frères musulmans ni ɲɔgɔn cɛ. Frères musulmans minnu gɛnna ale Abdel Fattah al-Sisi fɛ. Abdel Fattah al-Sisi y'i sinsin o yɔrɔ kan ka bɛn sɛbɛkɔrɔ gilidon ani Sudan jamana ɲɛmakɔrɔ Omar El-Bashir cɛ. Nka Omar El-Bashir jagoya gɛnnen sa ka bɔ fanga na furanjɔrɔ fanga min nana o ni Misira jamana maa ɲɛmaw dɛsɛra ka ɲɔgɔn faamu a daminɛ gwɛlɛyara. Kɔsa fɛ sa u sera ka ɲɔgɔn faamu bawo Misira jamana ye fɛn dɔ dajira Sudan jamana ɲɛmakɔrɔw la furanjɔrɔ fanga. Gwɛlɛya min b'aw ka bi ani Amérique jamana cɛ a b'a fɛ Amérique jamana ka bariko wuli ka bɔ aw ka min dankun bɛ aw ka kabini Omar El-Bashir tile. Ne kɔni ni Donald Trump ka di ne Abdel Fattah al-Sisi. N bɛ se ka kɛ surunani donba ye ani Amérique jamana cɛ. Amérique jamana b'a ka bariko yongo ka bɔ aw dala walasa aw ka se ka lafiya. Ni a sera ka sɔn da ma ko an kɛra hakilina kelen ye jiko in na ni o ye baboloba in ye ko Nil. Ka Ethiopie kɔbila a ka ca la a ka degun fɛnɛ na wuli. Nin ye minisiri ɲɛma n'a ka de ye ni jamana ɲɛma Abdel Fattah al-Sisi ka ci ye. Wa natɔ a y'i kɔ faden minɛnw de la Sudan jamana mago jɔ bɛ minɛnw minnu na kɛnɛya min na kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna yana yɛrɛ ka na sibiri. A ye surasiya pankuru naani de doni furakɛlikɛ minɛnw na ka t'u cun Sudan vaba la Khartoum k'o kɛ ɲɛbila yana yɛrɛ seli cɛ. Wa natɔ fɛnɛ ye minisiri caman de da a yɛrɛ ka a ka minisiriw la minnu ni o minisiri ɲɔgɔn fɛnɛ Sudan bɛn'o tɛgɛnɔ bila bɛnkan sɛbɛn caman na min da bɛ ja Sudan jamana na nin kɔni bɛɛ lajɛlen kun de ye fɛn kelen ye walito dun bɛ maa da mɔsɔn a ka ca la n'u ye fɛn fɔ Sudan jamana ye babolo ko in na u ni Ethiopie ni ɲɔgɔn cɛ. Sudan jamana ka ye u fan fɛ k'i tigɛ ka bɔ Ethiopie jamana na laɲini y'o de. Donald Trump Amerikikaw ka jamana ɲɛmaa ye a jira jamanadenw na ka bɛn ni sibiri uti kalo tile 15 ye k'a fɔ a baden jɔakɛ cɛmaninw yɛr'u la lagare ni u kun k'a ma ko Robert Trump ko dabama ka wele sera a mɔ. A kɛn bɛ ka bana lada lapitanizo dɔ la Donald Trump yɛrɛ don dɔ filɛ nin ye a ka o kɛra juma tɛmɛnen ka ti ɲɛda kan a ye sanga 45 de kɛ dɔgɔkɛ in da fɛ ni o ye Robert Trump ye. A sen bɛ juma don a bɔlen y'a jira kunnafonidilaw la k'a fɔ ale kɔni baden jɔakɛ sɛbɛkɔrɔ degun bɛ. Maɲi Donald Trump ka fanga kɔnɔ a jɔyɔrɔ kun ka bon hali n'o n'a ɲɔgɔnna saraba tɛ la politiki bina k'u kan nka denbaya yɛrɛ kɔnɔ du kɔnɔ Trumplakaw fɛ yen a fura dama a bɛ Donald Trump de fan fɛ baden bolo tɔw ni ɲɔgɔn cɛ ka sabu kɛ sɔrɔw minnu kɛra nafolow minnu sɔrɔla tiɲɛ ye du kɔnɔ sangaso caman de do Trump ka du ye fɛntigi du ye Ameriki. Ni o man ka kun ma ɲɛ k'a bɛ wili bɛɛ a ka ca la Robert Trump cɛmaninw na lagare in kun bɛ taa fara kɔrɔkɛ Donald Trump de kan. O de y'a to ani Donald Trump gwɛrɛlen kun don ɲɔgɔn na kosɛbɛ a yɛrɛ bangena san 1948. Kuma dɔw fɛnɛ kɛra a la a y'a lajɛ cogo bɛɛ lajɛlen la u balemaden dɔ bɛ yen n'a ma kɛ u kɔrɔkɛ den ye a n'a kɛ u jɔakɛ den ye. Musolaka dɔw ko Mary Trump o fɛnɛ kun b'a fɛ ka gafe dɔ bɔ Donald Trump kan a n'a kɛ ɲankuma u den in fɛnɛ ni Donald Trump ti ɲɔgɔn ye ten. Gafe min n'a kun b'a fɛ ka bɔ a ye gafe in ngɔkana fara a ye sɛbɛnni min kɛ yen fɔlɔ a y'a jira k'a fɔ Donald Trump ye du dɔ de kɔlɔlɔ ye du min ye buama du ye famille toxique pɔsɔni du. Gafe yɛrɛ kɔkan fara kun sɛbɛn kun bɛ o de cogo la. Robert Trump badenkɛ min bannen filɛ nin ye a kun ye fɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ ka bi u denmuso in bali gafe in ka bɔ a sera ka bali ka kumanin kɛ nka Amerikikaw fɛ n'a ma ɲɛ k'a fɔ olu ka fangaw danfaran bɛ kiri ɲɛma dɔ nana k'a jira k'a fɔ a tɛ se ka gafe in bali ka bɔ. O kɛra ka bɛn ni juillet kalo tɛmɛnen dɔgɔkɛ in kɔni n banna sibiri uti kalo tile 15 a lasera Donald Trump fɛ. Ka da tulo kan k'a fɔ Émirats Arabes Unis arabu jamana ni Yahudiya jamana bani Israɛl ye a jira k'a fɔ u bɛna segin ɲɔgɔn ma ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ka sabu kɛ olu kun di ɲɔgɔn kan fɔ. Bani Israɛl jamana ni jamana caman fɔ bɛ ɲɔgɔn kɔ ka sabu kɛ Palestine ko de ye. Émirats Arabes Unis arabu jamana ni Yahudiya jamana bani Israɛl Amérique jamana ɲɛma Donald Trump ka wulikajɔw ni surunanidenw kɛra sababu ye u ka se ka ɲɔgɔn ye k'a fɔ u bɛna tɛgɛnɔbila kɛ bɛnkan sɛbɛnna ka se ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ko kura. O taamasiyɛn ɲuman kɛra min ye
o ye k'a fɔ ka bɛn ni dimanche uti kalo tile 16 ye ni maa minnu nzigalen don k'a fɔ ko in na se ka sira sɔrɔ i bɛ siga b'i yɛrɛ la ka sabu kɛ fɛn min kun de deli ka ye o de yera jamana filaw ni ɲɔgɔn cɛ Bani Israël ni Émirats Arabes Unis a faaba filaw Dubaï o ye Émirats Arabes Unis faaba ye Jérusalem o ye Bani Israël faaba ye Amerikikaw ka kunnafoni jɛriso agence presse américaine AP o lasigiden min bɛ Dubaï ani o lasigiden min bɛ Jérusalem olu sera ka ɲɔgɔn wele nɛgɛjuru bɛɛ fɛ o kun tɛ se ka kɛ don dɛmɛnenw na ni kun ye Bani Israël nɛgɛjuru coupe sira gosi a ɲɛbila indicatif 00972 kumaka dɔ bɛ sin k'i jaabi anglais ni arabukan la k'a fɔ i bɛ ka yɔrɔ min wele a tɛ tɛmɛ ka sabu kɛ Émirats Arabes Unis kun gɛn kun bɛ ka fɛn bɛɛ bɔ ani Bani Israël jamana cɛ bɔlɔlɔ nɔgɔyalen sa n'o ye internet ye maa caman de kun bɛ a lajɛ ka taa n'o sira ye ka se ka Émirats Arabes Unis lasɔrɔ k'i to Bani Israël wali kelen dɔw kun bɛ taa Palestinienkaw ka nɛgɛjuru coupe sira de ɲini Bani Israël ka de la walasa u ka se ka Émirats Arabes Unis lasɔrɔ hali o bɔlɔlɔ ko internet kuma dɔw la ni k'i b'a lajɛ Émirats Arabes Unis fɛnɛ b'o bali ka tɛmɛ nka alamusa jarala k'a fɔ nin bɛɛ lajɛlen bi bila tariku de kɔnɔ sa n'o ye dɔ fɔ ye nin ye ko tɛmɛnen ye an b'aw ladɔnniya k'a fɔ tɛgɛnɔ bila kɛra bɛnkan sɛbɛn dɔ de la Émirats Arabes Unis ni Bani Israël cɛ ni Amérique jamana ka surunani do ye Émirats Arabes Unis y'a jira k'a fɔ n'i y'a ye olu sɔnna ka jɛ Bani Israël fɛ a yirala de k'a fɔ ni u seginna ɲɔgɔn ma ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ Bani Israël bɛ ka Palestine fa minnu jagoya minɛ Cisjordanie maraw la k'a b'olu dabila nka an bɛ taa bala min na Benjamin Netanyahu Bani Israël minisiri ɲɛma ye can k'i jɔ o kuma fɔlen kɔ ko ale ni maa ma bɛn o kan a ko nin ko kɔni bɛ si basa an bɛ mɔɔw hakili la bɛnkan sɛbɛn in kɔni ma na tɛgɛnɔ bila n'a tɔ kɛra cogo min na o n'a lase limanaw ma Faransi jamana ɲɛmaw ye kunga bɔ ka jira Afghanistan ma ɲɛmaw la k'u b'a fɛ ka fɛn min kɛ k'a ti bɔ olu ye an b'aw ladɔnniya k'a fɔ Afghanistan mankan min bɛ yen a daminɛna kabini san 2000 maa minnu bɛ ka kɛlɛ bi Amérique n'a jɛɲɔgɔnw fɛ ni u welen bɛ ko Taliban olu de kun bɛ fanga na Afghanistan san 2000 nka Amérique fanga de nana don u nɔfɛ k'u jagoya gɛn ka bɔ fanga na ni k'u ɲɛnama ta k'o sigi fanga na o jamana ɲɛmaa fɔlɔ welela ko Ahmed Karzai kabini o de fɛnɛ kɛra sa Taliban de ko Amérique ka denw wo u dɛmɛbaaw wo u ye maa minnu sigi fanga na Afghanistan wo a si t'a fila ni jɛtigɛ u ye mugu ni kisɛ banamini u ni nin bɛɛ cɛ Amérique jamana y'u wele ko jatigɛ wale bolodabaw ni o ye terrorisiw ye nka bibi in na Taliban n'a ma ɲɛ k'a fɔ u kɛn bɛ degunba ye Amérique jamana ka fanga dɛmɛnen mɔ u tɛ ka se k'u koron u tɛ ka se k'u ban u y'a ye fana k'a fɔ Amérique jamana yɛrɛ min bɛ k'olu dɛmɛ Donald Trump nanen fanga na y'a yira k'a fɔ ale ka cɛdenw tɛ se ka nin bɛɛ kɛ Afghanistan bilen u bɛ segin ka taa jamana kɔnɔ Amérique kabini o kɛra sa Afghanistan fanga yɛrɛ y'a ye k'a fɔ Amérikikaw minnu ko ko olu ti sigi ka kuma mɔɔw fɛ minnu welela u fɛ ko terrorisiw jatigɛ wale bolodabaw n'u sɔnna ka tɛgɛnɔ bila kɛ u n'olu ni ɲɔgɔn cɛ ko u ka mugu mankan da u ni ɲɔgɔn cɛ ko Amérique kɛlɛcogo ka bɔ mun b'olu fɛnɛ bali ka sigi ka fɔ ɲini u n'u badenw cɛ ni o ye Talibanw ye Talibanw de fɛnɛ ko Afghanistan fanga mɔsa n'a ma ɲɛ k'an bɛ sigi ka kuma maa 400 minnu bɛ an na n'u minɛ bɛ aw bolo a y'a lajɛ ka dɔw bila olu la Afghanistan fanga ko k'o bi kɛ o bilali yɛrɛ daminɛna ka ban Faransi de n'an bi can k'i jɔ bi k'a fɔ maa bɛ maa la o maa minɛnenw na minnu kan ka bila maa faalaw de don u ye Faransi ka den fa Afghanistan jamana kɔnɔ ko Faransi jamana jɛn dɔ tɛ ni olu bilali ye kuma mɛnna ka bɔ Faransikɛw ka minisiriso la minisiriso min ɲɛsin bɛ Faransi ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ koɲɛ ɲɛnabɔw ma nka ko min ye bɛɛ kɔni laɲinini ye Afghanistan jamana kɔnɔ ka Afghanistan jamana suma Faransi jamana bi don o hakilina da fɛ nka Faransi ka den minnu fara maa ninnu fɛ sa o falikɛla ninnu bilali ko olu ti jɛ ni o ye o de fana bi dansigi bamanankan kunnafoni na min farala ɲɔgɔn kan ka lase aw ma kunnafoni diso ɲɛmaayaso fɛ ka bɛn ni kuma in ye ka foli ni waleɲuman dɔ lase aw ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw minnu kɛ kun bɛ ka ɲɛmada ka ɲɛsin jabaraniw ma walasa faamuya bɛ se sɔrɔ aw fɛ Seri Fila TV bamanankan kunnafoni na an b'a fɔ yan ka ni cɛ a ka ɲamadeli la a k'an bɛn diɲɛ kuma wɛrɛ ni Ala ka diɲɛ